Kenya dorobatigiw kɛrɛnkɛrɛnyala nafa jamanaw selinw ye saheli jamanaw kɛlen bɛ u ka ɲɔgɔn danyɔrɔ de sabu bɛɛ b'a fɛ dugukɔrɔfɛnw fo ka taa se a sɔrɔ taabolo fɛn wɛrɛw ma u kana kɛ kɛrɛfɛden ye o la walama a bɛ se ka faamu k'a fɔ ko n'i y'a ye ani jamana b'a fɛ tile fɛn na ka taali kɛ Cap Vert ni Niger fo ka taa se Angola n'a ɲɔgɔnnaw ma ka kɔn Amerika ni Chinois ni Rusiw fana ye ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i b'a ye kuma ni kuma Turkiw fana bɛ nin yɔrɔ kɔfilen kelenw na an tɛ ka nin tan boloda ye ma bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ. Farafinna tilebinyanfan jamanaw u fana kan ka taabolo ni waleya jumɛn ta ka ɲɛsin nin jamanaba ninnu ma. Fɛn min ye ka kow boloda ka sini minɔgɔw ko n y'a sigi bi ka sini kɔngɔ ka feere ɲɔgɔn la bi i b'a ye farafin jamanaw to baaraw kɔnɔ kosɛbɛ tuma bɛɛ u b'a to fo se jamanaw ka na kuma min na u b'a ɲini k'a bɛ se ka kɛ baarakɛɲɔgɔn ye min na ko o da lifa sanfɛ walima k'o bila kumasenw kɔnɔna la o dun ye ko de ko min b'a to tuma bɛɛ i b'a ye farafin jamanaw bɛ bɔ hali bololankolon tɛ u tɛ bɔ cogo ɲuman la kuntilenna kelen tɛ farafin jamanaw la u ka nafa sɔrɔ siraw bɔcogo kan o bɛɛ kelen bɛ sababu ye nafa jamanaw ka nin taniya segin na caman na sɔrɔ bɔcogo ɲuman bɛnkansiw ye fo ka taa se mara kɛcogo ma ni nafa jamanaw dɔw b'a ɲini kuma dɔw la u ka sɔrɔsiw ka daga dɔw kan ni jamanaw kan fo ka taa se u ka dugukolo nafolo bɔcogo ma ka fɔ ko farafin jamanaw ye a sarajugu cɛ sabu u tɛ baara ɲɛbila min kan ka kɛ ka kɔn nin jamanaba min ka nali ɲɛ i b'a ye o baara ɲɛbila min hali n'u kɛra to k'a jɛ baara ɲɛbilaw kɛra maaw fɛ maa min n'u ka hakililaw ma ta ba la kɔlatigɛbagaw fɛ n'o ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye. Ni e tun ye ninnu ka bilasiralikɛbaga ye nin jamana ninnu e bɛ ladilikan jumɛn d'u ma. Ni ladilikan sira bɛ yen n'o bɛ se ka don nin jamana cɛtigi ninnu kɔrɔ o ye k'a fɔ ko farafin jamanaw ye jamanaw ye bi nka k'u kɛ kɛrɛfɛden ye o ye hakilila min tɛ taa tɛ kɛ sababu ye ka ba dɔw ka bɛnkan sɛbɛn nataw la nafa jamana fɛn ni gɛrɛn tɛ bɔda la farafin jamanaw kan kɔnɔna la walima n'i y'a ye a negebɔlen bɛ farafin jamana u bɛ ka farafin jamanaw minɛ i n'a fɔ maaw don maa min tɛ se ka wa ko jalatigi yɛrɛ a ka kan bi nin jamana ninnu ni u ka farafin jamanaw minɛ i n'a fɔ u yɛrɛ minɛ cogo min ka fɔ jamana kan hɔrɔnyalen don bɛɛ b'a fɛ bi ka kɛ i yɛrɛ ta ye fɛn min ye dugukolo nafolow ye ani ka taa se so wɛrɛw ma ko a ka kan bi nafa jamanaw ka u ka yecogo falen farafinna kanu la ani u tora taabolo kɔrɔw kan o ye ka jamanaw yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛdenw ye ka kɛ i n'a fɔ i bɛ ka na kuma denmisɛnnin jamanaw de fɛ a kan ka se ka sini sɔrɔ a bɛnkan ni. I bɛ ladilikan jumɛn fana di farafin jamanaw. Ko farafinduguw fana ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra nafa jamana ye a kɛra sɔrɔ jamana a kɛra farafin jamana ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye kabini lawale fo ka se bi ma jamanaw tɛ hinɛ jamanaw tɛ makari jamanaw b'u ka nafa sɔrɔ sira dɔrɔn de ko ni farafinduguw m'o faamu o de la tuma bɛɛ i b'a mɛn farafin jamanaw la k'a fɔ ko ni jamana masina b'an kun na e de b'a lajɛ sisan i bɛ se ka saraba sɔrɔ cogo di n'an da min bɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ tuma bɛɛ binkɛnɛ b'an kan fo farafin jamanaw fana ka bɔ kɔnɔna la u ka baaraw boloda baara min b'a to ni seba jamanaw ka tɛnɛnsigi u bɛ se ka tɔnɔ bɛ cogo min olu tɛ ka taa f'i ka ma hakili jagabɔlen de bila ka baaraw kɛ ka kɔn seba ninnu yɛrɛ ka tɛnɛnsigi